Balimao Annokma, très urgent. Balimao, billet jeudi 12 juin 2025. Où il y a conseil des ministres qui a chargé de tranchant, qui a changé, qui a chargé de croissigi, ko Assimi Goïta, ko Sandourou dira Assimi Goïta ma. Ko en tout cas, ko Assimi Goïta beto fangala, ko en tant que Mali m'a stabilisé, ko Assimi te bo fangala. Abe Sandourou ke, ni guerre ma ba Mali kono Sandourou werebe dama, ko Assimi beto fangala de ko foka Mali kele ban pew, ou de décision tara, ko do charte de transition kono. Amena kala aw nambe je kulaje ñoko fe anga nga aklanta mu fambo fo ay bi video la je fo kala ban anga je ka ñoro la je adopté s'inscrit dans le cadre de la mise en œuvre des recommandations des concertations des forces vives de la nation et des Maliens établis à l'extérieur pour répondre aux attentes légitimes du peuple malien, notamment la révision de la charte de la transition en accordant au chef de l'État un mandat de 5 ans renouvelable à partir de 2025, à l'instar de ses pairs de la Confédération AES. À l'instar de ses pairs de la Confédération de l'AES. Quoi est-ce que Burkina yake? Ko Niger yake? Kassimi Goïta ko kale fana bake. Ah, kale fana bake quoi. Burkina capitaine obeka zondo kasola ta foka bokede. Ça dit mou mali arranger abo ronde ke quoi. Aya la jem couvre feu be Mali dugu tilancɛ Mali région 7 be 8 couvre feu be fan bɛɛ bi terrorisme bɔnnen bɛ Mali fan bɛɛ bi an b'o hami mana wagati min na nin kuma in de bɛ sen na Mali kɔnɔ masa ka tila ka taa mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan kati dɛ Maliens an bɛna don détail la o ko Burkina Faso ko olu Burkina mun kɛra Burkina ni Mali Burkina ka kan ni Mali ka kan tɛ kelen ye capitaine de wulila ka dami ba gɛn Burkina bo bora ka tugu capitaine ko General Tchani Bazoum ngenga bo fanga la ka sɔrɔ ka jamanadenw wele ko bɔ ko baara banna olu ye baara kɛ olu de sɔrɔsiw yɛrɛ olu de wulila k'u ka responsabilité ta k'u ka jamana sauver ka sɔrɔ jama ka tugu kɔ mais anw fɛ an ka sɔrɔsi ninnu olu ma coup d'état kɛ dɛ olu y'a to fo jamana ɲagaminen u y'u profiter ka na quoi c'est des profiteurs M5 da ka kɛlɛ kɛ u nana ka M5 ka kɛlɛ profiter ka tila k'i cun ni M5 ye ka M5 janfa mais amena tila ka do détail la donc en même temps on fait olu an ka sɔrɔsiw ko le parachèvement de kɛ o ye kelen ye o ko ye parachèvement kɛ u nana tuguni Assimi Goïta yɛrɛ de constitution dilan ka fɔ k'ale ta kalekan janfa a ye kalekan fana janfa charte kura min bɛ k'a sigi charte kɔrɔlen bɛ sɔrɔsiw yɛrɛ da dilan maa si ma dilan faransi ma charte dilan ka d'u ma u yɛrɛ da dilan u yɛrɛ de kumakan yira Maliens na k'an bɛnna nin kan u tilara k'u kumakan sɔsɔ Burkina bɛ côté min kɛ n'o b'u arranger u b'o ta mais côté min t'u arranger u t'o ta dɛ capitaine bɛ zone bɔ télé la Burkina a t'a Assimi t'o kɛ dɛ n'a y'o kɛ a somɔgɔ dɔ bɛ taa bɔ télé la u b'o côté ninnu da kɛrɛfɛ mais mun b'ale arranger a b'o de ta toujours c'est comme ça Général Tchani olu y'u ka coup d'état de kɛ mais ale ye coup d'état suɲɛ de depuis o la ko daminɛ ye nkalon ye fɔlɔ en dehors de tout ça là Maliens mena mun fana fɔ Maliens ɲɛna tuguni an bɛ mun fɔ Cour suprême Cour constitutionnelle ani les barreaux des avocats ni nin kɛra aw sigilen ɲɛna aw ma réagi injustice de bɛ ka fanga di terroristes ma bi ni Mali guerre civile mana wuli Mali kɔnɔ don o don vous serez tous responsables a bɛ fɔ k'a kɛra aw ɲɛna de Assimi kɛni bɛ ka nin ko lankolonw de kɛ bɛɛ sigilen na et puis maloya tɛ ko la quoi wagati min na jamana bɛ problème na wagati min na an ka sɔrɔsiw masa Jubaru Cour constitutionnelle mɔgɔw aw kana sɔn a ka nin tɔgɔ ta Cour suprême barreau Maliens si kana sɔn nin tɔgɔ ka ta nin b'a yira Assimi tɛ Mali fɛ a b'a yɛrɛ ka intérêt de fɛ et puis n bɛna kuma kelen fɔ Maliens ɲɛna chaque fois ni Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ Assimi Goïta bi profiter la ka fanga dɔ d'a yɛrɛ ma n bɛ exemple d'aw ma dɔrɔn sɔsɔli t'a la ni mɔgɔ min ko ko n ka kuma nkalon ɲɛ a tigi bɛ débat kɛ nin ye plateau aw diya ye n wele n bɛ taa débat kɛ n b'a prévu bɛɛ yira prévu fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye wagati min na Maliens wulila k'an tɛ MINUSMA fɛ an bɛ mankan ci la wagati min Assimi Goïta y'i dɛn ka gouvernement changer ka M5 mɔgɔ bɛ gɛn ka bɔ gouvernement kɔnɔ ka sɔrɔsi ɲɔgɔnw ka mɔgɔw fana gɛn ka na ale ni Batuluɲang fila ka jɛ ka gouvernement kura sigi o kɛra a mɛnna dɛ depuis 2023 de b'o kɛra Mali commencera ka problème daminɛ o tɛ kelen ye wagati min na
an ye Kidal ko ɲɛnabɔ an ka bateau fɛngɛra Tambouctou o ma mɛn attaque kɛra gendarmerie la maliyɛnw b'o ŋiniŋana ŋinina wagati min na dɛ Assimi Goïta ni den k'u yɛrɛ kɛ généraux ye c'est-à-dire que olu bɛ k'u yɛrɛ de fɔlɔ servi quoi ka namuguni kɛ u yɛrɛ kun alors que Modibo Keïta ko le leader est le premier sacrifié et le dernier servi ɲɛmɔgɔ ye maa ye maa mun ale fɔlɔ de bɛ sɛgɛn jamanadenw ka lafiya ni jamanadenw lafiyara wagati min ale b'a ka part sɔrɔ la mais Assimi ninnu toujours olu bɛ namuguni suma u yɛrɛ fɔlɔ de kun olu bɛ tɔ suma u yɛrɛ fɔlɔ de kun jamanaden tɔw ta bɛ na kɔfɛ o tɛ filanan ye sabanan fana tuguni n bɛna misali sabanan min di maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma Assimi Goïta a y'i profité wagati min na Algérie y'an ka drone frappé maliyɛn bɛɛ k'i hakili to date in na don min na Algérie ye Mali drone gosi k'an ka drone frappé Algérie kɛlen k'an ka drone frappé u y'u profité o wagati kelen na a y'a lamɛn dɛ an ka a fɔra ko maliyɛnw ka bɔ ka taa Algérie ambassade la u taara Assimi profité o la ka parti politique ci k'an ɲina Algérie yɛrɛ kɔ o ma kɛ yan sisan Mali fan bɛɛ bɛ ka attaquer wagati min na Mali kɛrɛfɛ Bamako kɛrɛfɛ wɛrɛw bɛ ka attaquer wagati min na Assimi Goïta y'i profité ko ka charte de transition fana changer c'est-à-dire que maliyɛn denw bɛ Mali hami na wagati min na ale bɛ k'a yɛrɛ ka intérêt personnel de viser wagati kelen na ni alikuranɛ cɛ tɛ Mali a tɛ Mali ko la ni ye kuranɛ bɔ n bɛ n bolo da ka Assimi tɛ Mali ko la wallahi bilahi an ka maa 100 yirika caman de fagara kan kɔnɔ Mali ye sɔrɔdasi min perdu ni kalo 2 ni ɲɔgɔn cɛ a ka ca sɔrɔdasi 400 ye je suis obligé de vous dire ni ala cɛ on a perdu plus de 400 militaires oui c'est la vérité kan kunturu cira minnu minɛra o fana t'o la dɛ an ka sɔrɔdasi baden minɛnen bɛ terroriste bolo u bɛ k'u yira télé la u bɛ k'u yira maloya bɛ nin kan faga hali ka deuil national kɛ Assimi Goïta ye sɔrɔdasi min taara kɛlɛkɛyɔrɔ la hali ka deuil national kɛ e yɛrɛ guerre kɛ ka tɛmɛ e Assimi Goïta de la ka minɛ terroriste bolo ka tɛmɛ négociation de kɛra walasa e ka bila e yɛrɛ guerre kɛ e ka tila ka kɛ président ye e ka tila ka ɲina i sɔrɔdasi ɲɔgɔn kɔ nin ye ne miiri jɛnya wallahi billahi miiri jɛnya donc an ye nin information de sɔrɔ c'est pour cela an bɛna mun ɲɛfɔ maliyɛnw ɲɛna i ɲɛ tɛ hali généraux minnu je m'excuse Mali sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔba fɛn fɛn bɛ yen Mali sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔba fɛn fɛn bɛ yen ko excellence baw b'u la plan de guerre bɛ minnu bolo u y'a bɛɛ nommé ka bɛɛ kɛ ambassadeur ye depuis fanga nata donna Assimi Goïta ninnu na Mali commencera ka segin kɔfɛ depuis donna janfaw la Mali commencera ka segin kɔfɛ depuis donna suwɛniw na Mali commencera ka segin kɔfɛ Assimi t'a dɔn ko Mali bɛ ɲini ka tila an na bi quoi aw ni ala cɛ ni nin ye halala di ni nin ye miyaŋanden halala di ni ye yɛrɛwolo di ni nin ye hɔrɔnden tulo bilen di nin kan k'i da don politique ko kuma na nin wagati la wa et puis ni kuma na b'a fɔ n'o jamana bɛ guerre la ale b'a ka koneriw kɛ a b'a ka manamana ko kɛ ale de ye maliyɛnw tɔw ye jakuma ni waraw ye ale bɛ nin kɛ maliyɛnw na mais ni maliyɛnw bɔra ka kuma non a ye mankan dabila an bɛ guerre de la i ma ye terroriste bɛ ka taa attaquer ou bɛ nkalon tigɛ k'i ye terroriste ye e bɛ ka Mali mara ni nkalon di e bɛ ka san 5 di yɛrɛ ma ni mi kɔlɔsi hali ala tɛmɛ terroriste b'i gɛn ka bɔ fanga la ni mi kɔlɔsi i bɛ ka taga ni fɛngɛ min ye Assimi Goïta ko k'a tɛ bɔ fanga la ko fo guerre ka ban Mali kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ ko guerre bâton tɛ mais guerre ko morikɛ min ko diɲɛ wuli ye sini a tɛ fɔ n'a ka walaka kɔ i bɛ k'i profiter guerre in na de et pire encore sɔrɔdasi expérimenté sɔrɔdasi kɛlɛkɛlaw sɔrɔdasi dafalenw Assimi Goïta y'a bɛɛ nommé ka kɛ ambassadeur ye ka taa an ka denmisɛnninw di saya ma fo ka sɔrɔdasiya nege bɛ ka bɔ maliyɛn caman na bi moi je suis au courant de tout fɔlɔ i tun bɛ mɔgɔ ye ka vidéo kɛ a ye taa ni ɲɛ fɔlɔ na a bɛ mɔgɔ ye la ka vidéo kɛ bilen maliyɛn jeunes tun bɛ vidéo kɛ an bɛ fɛ ka taa fɔlɔ na a ye marifa ja caman hali ni bɛ recrutement kɛ bi an m'an ko mɔgɔ tɛ taa mais a man ca dɛ peut-être minnu ka yɔrɔw bɛ ka kɛlɛ peut-être olu bɛ se ka na maliyɛn caman découragera aw ka gestion na an ka mɔgɔ bɛ ka faga de c'est la pure vérité ça ne vous dit rien hali ka deuil national kɛ k'an ka sɔrɔdasiw sara ka deuil national kɛ aw m'o kɛ an ka officier dɔw fagara aw ma deuil national kɛ
Oye dia ou jamana modèle du président ma kuma de mais allez amina ko e mu yetro sanduru ga dalima charte de transition ka changer Malion. Voilà les réalités. Voilà les réalités. Et que jamana surasi et surasi ake. C'est pour cela mais kuma gele fo Malion ngena Mali armée mogo be refondation na quoi. A benala che Mali armée mogo be refondation na. Mais ka tiende fana. Donc ala ka force spéciale Assimi Goïta ka force spéciale aya bebo aya Assimi Goïta ka force spéciale 90% bebe Bamako konobi. Ngo force spéciale de be terrorisme kele. Na para berurusu la Assimi Goïta ka force spéciale ayere mu nyamogo a tlache bebe Bamako kono. Ol debe ka batulu nyang Assimi Sunguru cause bataillon kele ol debe batulu nyang no fe. Waldo me ka sa force spéciale fle Bamako kono. Assimi ka koromo force spéciale à 80% bebe Bamako kono ne da foyana. Surasi to be ka sa Assimi ka mogo be Bamako. C'est la pire vérité. Personne ne peut dire que c'est faux. Oma bode. Non seulement nana yere ka force spéciale amina ko ele mbala bi. Oye ka yere bi se ka here soro fangala chugumi. Bon, ni ebe ka jamana jo. Imogo te ka foko ka sanduru di maw. Ebe fangala déjà. Continue ki ka barake. Mais il s'en fiche. Bon, avant blanc distraction de côté. Ma utara mogo fara nyogo ka katia. Au même moment, ouye mola auni alache. Au koko activité bessis pana. Assimi Goïta be ka Malion Black campagne na kati. Massa. Ne a photo do ye teruba juemina glomina. Teruba terrorisi koro. Massa. Teruba ka mogo de flek ka Mali attaqué bi. Teruba teru de flek ka Mali attaqué bi. Allah. Malion anga klito anger la. Teruba mun be glomi fabe boni nyegene ke kulushi la. Teruba mun nge terrorisi ye katene. Fay attaquer be revendiquer Mali kono. O teruba kelen olide kume katibi. Que les forces vivent, que Maliens divisés, kanani foutinei, ka ko ke komato Maliens be kodu nyogona, abo kelenga ama dabla. Nini même malu na simi be malu, amanga ali fanga ko kuma foni wakati la. Aramaden te molobe sonko bema. Ce monsieur n'a jamais eu honte dans sa vie. A beninga jana tekeche. Fanga bina fali keleme ka li ne quoi. Ni fali e li ne to ate bimbu ate binyimi bli Assimi ka fanga ko karodi fali ga ligo ma bebe kuna ida kono na ma ke Malion ka fuma tout mais mun fala fo Malion ngena na Assimi Goïta Mali dibiri na tungara de ka fo ko nyamo din tatofle mais bitati fana fo ka daka de bié jeudi 12 juin 2025 na ngena Assimi Goïta bulu aka fone sogo tungara mako tout nyamo di harama de ki kaligan janfa ka Malion janfa ka ala janfa ko o ka nya ibolo akuma la ala ba yere soswa kali ala yana ki kali ala ki kali Malion na die benga na video be kete Mali constitution na bla masa refle ko la bla bi horon te kuma flafo a benana che o de ko sa ma fina c'est fini angene mu jam Malion na angene information ne soro ngama di Malien de bela jelema amba fo bengena Mali yaro terrorisme be ka fanga sorobi et puis am mogo be fenkelina bi quoi anga Thomas Sankara la me folo idéologique est un criminel en puissance. Cela existe. Donc un militaire sans formation politique idéologique est un criminel en puissance. Maintenant kuma gele fo Mali na peut-être abena o da baliban Mali mogo be kanga ni Mali fanga kuraro nana quoi surasi munu mambulo ka anga surasi c'est à dire que il faut refonder l'armée il faut rebaptiser l'armée malienne a surasi fait flabé c'est les militaires qui ont fait la guerre Assimi Goïta guerre ke kateme c'est à dire une formation modèle munga surasu kuna akanga changer quoi a surasi fait bena a bébé janfanti a surasi fait bena fanga la bébé janfanti hali munu minale fle terrorisme bolo nu fanga duma bu chuni Malion ni nu ma ka fuma ko tunya mogo de janfa ube ka janfa de enseignant nga surasi chamanguna il faut ni armée kanga refonder de quoi ka ça dit que reprendre tout à zéro armée mambulu ne armée mambulu
armée mambolo politiquement nous ndamanga do politique la abuka juguni u janfanti masa jumaru la ilaha illallah ni Assimi Goïta ye guerre kaba est-ce que ba kalama ko Assimi était sur le terrain et bobo ko ke wasona ko de quoi et sorasi nyogon et Assimi Goïta e kaso be ka terroriste bulu e ka tla kana sigi fanga ka ke jeneya yi ka nyina sorasi nyogon ko sorasi nyogon be ka faga songuru be ka ta sumu sigi masa ko adama de akana to sorasi te fanga ken sorone ken ngana bli no nana drambu geng u ka ta ka buyi billahi tallahi hali munu fleb ali sorasi munu munele fleb terroriste bulu no nana dongo do ka fanga soro u ba simita nyona sike nu ma ka ka fuma ko punya mo di ne ma dashi la bli peut-être ala ka nyuma nyuma numbi mais tiere la an armée konona bi an armée kura mambulu mali mago be armée kura de la hakili kura formation kura billahi armée mankura na fefe fanga ta ubendeke mana ko dron ça ube na iba foko conscience tout la quoi ubena fanga ta dron il devient tellement malhonnête et indigne iba la kaleku ante amabo mulu kele ngono kante malien kele nyo ube ko do ke quoi billahi na ala na kratia wallahi hali ibe molani komi utemalo quoi nous fanga ta dron utemalo nous fanga ta ibe fuluma. J'ai beaucoup de respect pour l'armée malienne. Oui, je respecte l'armée malienne. Mais fanga kota fanfela la, sorasi mona fanga tabe son koubema. Ayou kanou, mais c'est pas des gens qui peuvent libérer ces pays. Non. Anya expérience avec Sanogo, Anya expérience avec Assimi Goïta, on voit qu'il oublie que les presque quoi. Presque. Mais à ma armée, quand ma armée soutient, moun me marfachi la, on va au bouya. Aka bara y marfachi drondi. Wala o tsega jamana jiri. Ni kourane tchen ni sorasi outisi. Na u kuna na ma mali perdi aka fo mako tunya mako di me da ondoronema ni ntorangura ni mali libéré la aka fo mako tu kule ta tofleni me da ondoronema ala ka here ke mali abe kan nekede adama denga ke temalu e ka sunguru bauta bengena e ka bo Assimi Goïta ka kaso ke masa kaso ke gerke marfachi ni te ruso nyogo nyenga nyangono qui était sur le terrain kana bamako kono tukuni mogo munu kume kaye hina mine maunde kume au hina mine au ne kume kele ka ngoka forazu senga dama au na do ya onde kele chakoroba do kone mako segu tungara depuis 2022 chakoroba do nasiki ko segu tungara kete sorasi do ko nunu metla ka ola molo ko numa ke kafuma pu sorasi fangatiki maloya ani maloya mashi sokile ngono ni sorasi fanga soro billahi tallahi madugere fo mali a febe fanga soro na bora Musa Traoré ka génération mogola maloya doni kumbola mais Musa Traoré ka génération kofé ani Amadou Touma ATT fana kuma maloya ngoro fana foka daka depuis ATT ka génération bora sorasi fefe nana fanga ta ad tchou yan fakadi ay formation ay il faut rebaptiser l'armée malienne non non ça c'est la honte billahi uti malu a fait bebe na fanga ta maloya tout là billahi tallahi a fait bebe fanga comme sorasi politicien sorasi fanga ko mieto ya be sorasi mun ko muldema sorasi mun me ka takise ci nga respect ba uka nkonta uma ngoro faka daka malani de fle na ko Assimi ga to ya aga ra Assimi boda to yi don ra sigile wa bama al terusu kele ka bamako fenge ou infiltrer lo bamako kono be ba kalama malem be ba kalama Assimi be ni jaga dona wakati bina anga jamana de be ka klana a chaque fois Assimi ni maramana ko ke fanga de be do terroriste la atara ke shogel go kele wakati na terroriste da ko ga mina na du servi de renseignement na terroriste kele ko u bologo kele bana koyi ayi u bologo kele bana u ta ke moko kele o ye ba moko kono u temalo u tembiri kata ko sunguru bauta ka to lu bla devana u sunguru kambali nya moko beta ka du sunguru ma ko lu ke campagne kele ko lu ke parti politique ko lu be d'abord maliko la nu sunguru ni fongo fe soros terroriste fana profito de la kon nya mo la ngolondi ima o yoro be mene ne ma video blanc be kashi malien mun me France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada wari ci dogola be Senweb application télécharger ka téléphone ko nana na Senweb application télécharger abene ka corpromo do ne ka corpromo to de ko urgent na urgent de droit 10 € be na ya were tay ko fa baka bank information be du asomo ma la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abuluka orange na ni web numéro na wuta ka ni waru ci ba stro orange money sur place war ci ko fala de droit letra war ci ko fala na savana bara 1,99 €. Ne kanu me mo la bela de ka Senweb application télécharger abene ka corpromo do urgent akambe